ale bolila ka jigin awɔ c'est que ale abonnelen tɛ i bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye a bɛ boli ka jigin dɔrɔn a abonnelen tɛ Dieu merci ça va n bɛ nin dɔn nin abonnelen don n bɛ nin dɔn nin abonnelen don Dieu merci abonnelen don n bɛ ale don très très bien et Fatumata ça va oui ça va somɔgɔw kɔni baasi t'u la baasi foyi tɛ na aw yɛrɛ alhamdulilayi alhamdulilayi an b'a ko kan ne bɛ YouTube kɔnɔ non i b'a kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ dɛ mais e abonnelen don ne filɛ YouTube de kɔnɔ nin ye ne k'a lamɛn plus de 10 fois merci beaucoup madame ala k'i sara mais madame e abonnelen don compte la ne a mɛnna ala ka barika ayi non hali ni e ɲada ye tantôt i b'a dɔn ko e bɛ ko kalama don ka compte kɔnɔ i k'a lajɛ kɛ ne ka TikTok bɛ Maramba a e ɲɛ ɲumanin don wa a bɛ ala ka dɛmɛ kɛ wala e ɲɛ ɲumanin ye e abonnelen don fili yɛrɛ t'a la ala ka dɛmɛ kɛ merci beaucoup vraiment a bɛ fɛn de fɔ min ye quoi merci beaucoup wala an bɛ ka yarabi ala kana sɛgɛn in kɛ fu ye an bɛ k'an débrouiller dɔɔnin nafa bɛ nin dɔrɔn de la n'o tɛ a tɔ bɛ manamanakan de ye walayi o ye tiɲɛ de sisan an bɛna 5 millions sɔrɔ san inchallah ni ala sɔnna ni ala sɔnna a tɔ man ca a ye débrouiller a tɔ tora fitinin dɔrɔn de k'ala nous assiste a tɔ tora 16 dɔrɔn de a tɔ man ca tora 16 ne yɛrɛ kɔni ne b'a yɔrɔ o banna ka ban ne bɛ ka banna ka ban a tɔ tora 16 000 dɔrɔn de a banna ka ban a tɔ tora fitinin a bɛ nɔgɔya n'ala sɔnna ma a y'aw jilaja an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ala k'an ŋaniyaw bɛɛ kelen amina yarabi ok Bijou Abedi ça va Bijou merci bye bye kan n'a jiginna merci merci ça va Bijou Aliou la lève quand il y a le makalama Aliou ça va Bijou somɔgɔw bɛ di ça va ele do alhamdulilayi an bɛ YouTube kan an b'a kan e ka dɔ fara volume kan i ma dɔn e ɲɛ ɲumanni ye e d'origine bɔra arabu fɛ yan Aliou chaque fois wolo n yɛrɛ la e ko jinɛyɛli ka ɲi alu bɛ tile mɔgɔw ma i b'a kalama i y'a bɔ ne ɲɛ fɔlɔ a Bijou mun ka bɔ n'a bɛɛ ma Allah merci beaucoup a ye télé le kan ten Aliou de na portable an b'a kan Allah ala ka barika dɔ ye merci i b'a kalama ɲɛ ɲumanni ninnu filɛ tantɔ olu ka ko man ca o yɛlɛ de ka d'u ye arama n'i ye olu ye i yɛrɛ sɔrɔ ko ni dɔ de bɛ d'o ma wala n'i y'olu de ɲɛ ɲumanniw ma tantɔ ɲinw bɛ an taara 5 la 85 an b'a kan merci beaucoup merci FD ça va Aliou ana kam kadu ko wor tora ma Sumaya harwa am ke mo wor torantiya alhamdulillah kan kan ne Allah kan kan ne tayre wadu le mamudu ko an gana dugu wadu le mamudu ko an gana dugu la be iti tona 5 million na kitare Aliou ke sare ni dogo to la ne bare har ke nga kamanga duen alar na lemme birandi amina ya rabbi aya ko don gabon amina na islamia arama na 85 la rama nana la belebele u bɛ ka yɛlɛ arama n'u sɔnna dɔrɔn sɔnna de n'u banna u banna de har na lemme birandi aya ko don gabon na islamia amina ya rabbi na islamia amina alhamdulillah aburu de mo ba ko to kya mama awo nga su gali 2000 man gali titi sino siki halen ok d'accord merci maraka deni ale de maraka mko be rama ne dibira ne kuma fe ka message mu ko ba rama ta message la me ala ne ko on se na message la me bale an wallahi ne digida juba dona o nyama wallahi ala dem balo amina muso le wache muso de ke marambari de ni wole fore ko ni ko duguli mara ko te kay bara duguli mamle ni mamu ne de mamu wala jiri le digira juma wallahi
ala ikariya ete muso concurrence abena ke concurrence dende concurrence dale abena ke concurrence de mande barabi bolore mama mbela message bule YouTube group kwa ko yo do nyinda tugule no na datu parce que ko ko kala ko na datu na la mi ana be gere dai da na message blanc ko ni like awa Januari barna lemme brana amina ya rabbi merci beaucoup ok Mariam Sidibé Bajour bi bolo ça va oui ça va allo ça va njigi tu bata bodrale e ga do fra volé mu ga tantu ga son volé mu ga sani ga ji ne wa ko de logo do ga ange abana ko nesa abonné na wa kala di ko de ni nya abonné est-ce que abonné le compte là nya abonné ne be yoro ika so metande yoro de iga fen kumulo ni bete alors merci beaucoup tout à l'heure merci beaucoup Mariam no iba kana chama beta to olu arama anga chafa arama anga foli duma arama nanye doni kuma ngufo wallahi nan ku be 72 de la anana 85 la arama arama harama de iba kalama ni jilaja arama ko tono de be nyaji bode tono le be nyaji bode u boraka ko min ke sisa arama nin kera jambe de nyana est-ce que warde kera kanisa war ma ke ta be nya wagale nyana akala be nyana kanu voilà alu kanu kuma masha ni chesir koko la arama iba na fasoro assalamu alaikum madame Jabi ça va kadu ko hortora ma jam alhamdulillah ya uri le mena micro da ko pro bagi ni joli me kele nga dawuli allo dawuli te boye arama isa ya fama ale ni Mariam joli arama ya ko kai alu mbade ni de passer apele ka de la montre muso tro te ka de ka fi arama tu sabalisa arama ni nga ko finyana abenyana bo inshallah papa arama jemu nganta ko maramumba no arama ni filmu bana de kabani ko impana arama ni bana bana filmu bana no nyanyu manu marki mai au marki mai 85 86 ambe 86 de la ato manja akutenda kala toi non ato tura tanande ay jila jare tanan ato manja aya mi jambe no kala tu non anye mi kante na onyo ke tuguna to pancha tuguni to mancha tu parce que nanye 90 dro ambe tare dro 1 2 3 4 5 kilombe bo ayo jila jare tele utauka ta ay téléphone ta vite fait dans 10 minutes dro arama amba sur ça imoro ne kuna kali ne yele na dro aflaka yele kuna gade ko mana minu kuna ga gode de melo ko se ate mena bayi ta ka ta lu minu yele la lute ma sebele do etena de ke kuna gade ya alu maka maka tewa maka be dina na ko la le wari na sampere ko ni aramada alu moro kuna gade oke ibene le jara bola no arama ede balba busude apesa Allah yele mashallah kami arama anga tiafa arama mo gonu numbe par arama ngo alu du famu be mamu fe parce bajuru ka janya mai se na abuni ni jonga bajuru ka ja mara musem ke ni ta se jabi yere teste foro jabi ga do fare ka fole mu gande alu ne ko alu ne ijo jabi s'il te plaît
ni tu ba ko kalo dalla wallahi ne ku ma gere ko ni ni o fo na na malo ya wallahi bilenta garana takka no gondi wallahi Allah aya josa nyala nyaw na camera la ay muna ele la TikTok sanfe no nyele le ki nyini ga vote ke to maraka damba ay ante vote ko ma de la arama manyare alu arama he wala meya bila video la ma planifié ate docteur ko la malo ne alu meni lone wala meni lo to la arama ni tara de YouTube ya wala arama ka do fo kini ngalo fo nta so ko fa to ni ni ti flega maraka bela malo ya ronna alu arama bi sere nyana mara mako warame alu wala arama may alu ni flega maraka be kuma fi erina no moi je n'aime pas ça arama ne te fo nyana arama igbe docteur deli ala yere ibo okene kele ibo oken kama tanke balmage tigi iga ta clip injo ko dur ke ni klara ibe na iba falun klara bi deli ala yere de kam wala inte galon tige mla je me mo de ke no rendez-vous de la ay be do volume de la ke do volume la ke ay mi téléphone me bolom sa do ko to jibe kan to live ko mna jigile si sa do ko ni ba live to yo afrika nga live de to ni téléphone kele bi bolo be kata YouTube kono ngonne ni nga vote ke to la ko mi ko auto ko la mna jigi si sa e ka ya yele mana vote la ngoni ba ka no ebe se ka politique ebe se ka ni ma ka mu so ko ba ile ta so de ni ma ko me ko na ya mara ka ni nga vote ko de la wallahi ni no ebe se ka ma se ko na male ara mamu sokora ba ko ni modo ma fo ngi yoro kuma ngugo ni modo de bi ano alu meni lo toro wallahi malo toro alu ala te la ko na be manna alu mila alu la ko na be manna ilo mata alu me tini kolam ta je dura premier na yame ala ibo bi na goro kono no ala se te galon tige kan do italam me ka doctor sula I mode ki italam me ka doctor sula na mo de plan na mo de plan ma ki ba ba alu meni lo pero ni mara ga ni malo pero ni mbal mam so do be assalamu alaikum ale be badu sama ne mala na le mato bere le la ka yele ni nunu site YouTube ko na arama nunu bebe la mail de la mbalo bonjour ba iti ju klinga ni tika be boga ko tuma ni bega denne ni tanto hi awani muso sugu nunu te sera education ni mandu de o mamo be denne ni ta ha astaghfirullah subhanallah la hawla ni nunu do kera ne muso e doro divorce mondial donc ay do fota to wallahi bila fanja I muso to tanto ibe ide ni tanto I wolo de ye kalo koronte ke ni me alo maka blene para na kumbe ay ne ni do de ga de na tanto ko o ga ya rotile tanto esa ni ne tata wa ni fle tanto abe soro amu bana YouTube ibe muso e tanto abe bila de na so ko tanto bijouté dama mangi da fa sonde bula Allah Salam alaikum. Sangare, ça va? Sangare. Parce que ni tu es dimin boula drobeta ou do demsenu na ina fo demsenu de dimin do awda. Ni min che dimin do ala drobeta demsenu ta so arna gerla do rabe walo wala ikati che bo. Ni e muso de ta to ngi che de akila. De uma fenkila. Ni muso min dimina drobo dimin bu de unde. Mais na usara na udon be kitila haradonde parce que udon ma udu suwas
cɛ de y'i dusu kasi i t'i dimi bɔ cɛ la siɲɛ kelen denmisɛnninw sɛgɛlen ba de don Arama i ka marakamuso ma taga dɛ Umu fɔ fana filɛ dɛmɛ an na yan ta to n'o nin tana de ye YouTube ye ani dɔn tɛ kelen o kɔni y'a porofili ye ni an bɛ nin dɔn Umu fɔ fana je la connais il est stupide. Et je amène à en fait, on est 613 personnes ici. Subhanallah, ni nimpe kunjigna sa be sura Arama ankilara ni ko ina meno. Ne ba do la galta ni na ube ata to lu be kusi ta do ka ko do yere be ta to har ni yo lu nyonti de ku ka ta YouTube ko no ta. Ba bila ikulo goro de uteta. Sino horo muso ba ko no. Wadi lansera ya na ni olu kunta ko ta be sura malu le sigilendo. Mene ala sona olu be malu ya ba ku na be ni ala sona ndalen dula. Nin ko impana de kaba ni segmilio ko impana ala ye nin confirmer kaba awi marabaga fanu kalo keletile duru u ye 5 millions sɔrɔ nin bɛ bila histoire la diɲɛ kɔnɔ jelima de ka ɲɔgɔn kɛ Bamako fɔlɔ a fɔ ka dugukolo meleke mɔgɔ t'a ɲɔgɔn kɛ ne de ye nin fɔ de Arama i b'a sɛbɛn k'a bila mɔgɔ fani o fani mana fɔ k'a bɛ o tɛ tako k'a ye ne mon grand frère Amsi la ça va ni ye marakamuso dɔ natɔ la ko Amsi Allô? Salam alaikum. Ça va? Ça va, comment? Alhamdulillah. Ne bɛ fɛ k'a fɔ ko ka yɛlɛ n bɛ fɛ ka yɛlɛ YouTube groupe de kan. Voilà, Arama. Arama client dɔ sɔrɔla k'a b'a fɛ ka don groupe kɔnɔ. An bɛna muso de don YouTube groupe kɔnɔ quoi cɛ si tɛ donna quoi. Ko Arama n bɛna min kɛ sisan an bɛna min kɛ Arama i tulo bɛ na Arama. YouTube groupe kɔnɔna min bɛ yen an bɛ cɛ gansanw don yen. Arama. An k'o jɛ ɲɔgɔn dɔrɔn kɛ Arama. I bɛ YouTube groupe dɔ créer tantôt i bɛ cɛw ta créer tantôt an bɛ olu cɛw bila o kɔnɔna na y'a mɛn. An bɛna ka kɔrɔ nin kɛ cɛw ta ye. YouTube groupe ma ci o. An bɛna o kɛ cɛw ya groupe. Voilà aw kana cɛw ni musow mélanger tuguni y'a mɛn. Parce que i b'a kalama wali. Ok, depuis don na ne bɛ ka Arama wele m'a sɔrɔ. Message bila ma sa i ajouté sisan. K'i ka message. N bɛna numéro sɛbɛn k'a bila sisan. Ala k'a ko tɔ nɔgɔya. N balimamuso e abonné don Marabaga. Awɔ. Awɔ ne abonné don a la. Balimamuso e abonné don Marabaga compte YouTube la. Awɔ ne abonné don a la. Ok d'accord kana awɔ ne abonné don a la. Sanfɛ parce que fama musow bɛ duguma tantôt muso aw ɲɛɲumanw bɛ duguma a b'u kunkolo dimi. Awɔ. Ni mɔgɔ min bɛ yɛlɛ kana so bila yɛrɛ dɛ. Ala sɔnna Ala k'a ko bɛɛ. Ni mɔgɔ min yɛrɛ la i ni i ka bafulu i n'i ka dɔnkili kana yɛlɛ sanfɛ an b'i tester de an b'a fɔ k'i bɛ YouTube kɔnɔ i b'a fɔ k'aw ko n b'a kɔnɔ i b'a jouer dɔrɔn i b'a baw parce que duguma mɔgɔw bɛ duguma tantôt dɔw bɛ ta olu tɛ kunkolo kalaya fɛ ni sanfɛla bɛ ka duruni dɔrɔn olu b'u yɛrɛ ta ɲɛɲumanw dɔw tɛ kunkolo kalaya fɛ Mariam ça va Mariam Diva n bɛ nin dɔn ça va. Ça va. Somɔgɔw bɛ nin. O bɛ yen nɔ. Alhamdulillah. Aluma dabɔ kama ka yɛlɛ n'anw tun ye fɛn tapoter. Wa n t'a kalama mɛnɛ mais comme i yɛlɛla an bɛ se ka question dama dama ni pose kɔnɔ e ka abonnement bɛ tan. Oui n y'a abonné de. I n'a fɔ ni kɔrɔ ni fili a la cogoya min na. Awɔ. Ok d'accord i bɛ YouTube kɔnɔ wa. N bɛ YouTube kɔnɔ. E ka dɔ fara volume kan tan. Merci beaucoup. Mariam ala k'i sara ala k'i sago k'i ye. Amina yarabi Allah. Wala an mago bɛ aw de la ta y'a faamuya an mago bɛ baarakɛlaw de la. Mais mɔgɔ bɛ na an filɛ tantôt i tɛ baara kɛ tantôt ala ka ɲadimi bil'i la.
Mogo be ka answer ko ka so rete YouTube ko nana ta to ala ka mene ndo inya ko nana depuis ce roman wa ko na me présenter ya. Merci beaucoup. Depuis ce roman wa ko na me présenter ya live volant tu ba ko comme aller. Non para kera bitor para kera re para kera re anye min perdi aw ya be récupérer bi aw ni chawni para nana sonama ama 5 millions fêté 100 ka beni live oui. Ay ni 5 millions sur lenga ba ima yana na 87 la film bana. Oui. Bana kaba ni ko bana kaba abana kaba. Parce que amena 90 sur 100 nyanyumanu. Be ka télé ta c'est ça. Nanye 90 sur 6 aw be table tout bene tanga gosi siangre dora kaba. Nala sona inshallah. Non, nyanyumanu dibina bide parce que afro ko alu sawa laji do. Wala invité sigi doro ou be ou ko santere wona. Alu sawa laji. Non, nyanyumanu ne sira na wunyabi ça va ou kumbe ka ansege tele flying corona no aw yan souffrir tele flying corona de aw kana na ni 5 millions masigi woni maramba ko be fa maramba do mene mo ko tessi no su na woni be shianyala de ne be live un be de su de pas bismillah fo la dante bouger ga bonno la ore donde parce que antaro mimbe na fobi na forigo jo nete minga gele mo wana do ngain bogu su ko de iyere ka tisi mo kana partage kengu parce que yoro minu be na fambe na wolu télécharger voilà ne connecter le do marambala na e live que doro abe fait angani place 5 millions na jona on est 613 personnes au bena 5 millions sur 6 à to 3 comme à to 3 13 de 6 à 13 avec ayele ya fama ça monte bien même avec ayele ere kadi akera fama ere ama eri sebe antaro live bege eri mina na eri ma kono même tout ce ka yere sinon tout be live kono depuis là ouais ni 2 ans tout be wallahi kadi 5 millions bena soro be ala bala tigebi inshallah wallahi ala sona 5 millions ko ina tanto ko chama frege dan sengoro ala be ko la te tien c'est vrai même moi wallahi tellement ko nyagamira toro ko samanya mina de wallahi sinon on concentre l'un on tracturo ko mai alu même on ajouter la groupe canon. OK d'accord merci beaucoup Arama mais alu que mais 600 si chacun regarde 4 fois tout de suite successivement ils n'ont qu'un coup voilà ko beka jeu ko dur que ni clara duranga que 5 beka jeu ko dur que ça la ça non ni ta jeu te ni ma bonne na te ataba ko mi be 0 la de sia ai ina fo ça jeu ko dur ko ni Arama mbena nya fiana ni clara ni a jeu ko keleke na bana ibe bo YouTube ko no peu ibe kila ka do ko ni a bali tu as balayé merci mais quand tu as joué quoi il va balayer quand tu as joué et puis va balayer il va balayer aller c'est ça merci merci beaucoup Kandi. Voilà donc imagine toi les 500 chacun qui a fait au moins 2 fois ça fait déjà 4 fois ça fait 2000 c'est ça donc à quel sens ça va et ça mais ama sur dessus quand même a ni téléphone qui me batterie et bon kata flé kana alu ya live kono doni ka botuni kata flé kana alu ya live kono un téléphone vous allez dessus